Nin baro in bɛ tali kɛ muso dɔ la mangoya ye fa wuli a la ko fa ka kɔmɔ ko gindo dɔn o ma kɔrɔbɔ muso dɔn o tor'o ji la bɔnkɔnɔjugu ɲinina ko don kɔmɔla bɛ yen ko nka ko bɔn kɔmɔla tɛ yen an ka laadaw o y'an ka ɲɛnamaya de ye an ka laadaw o y'an baw de ye an kan k'an mago don o la k'u lasago ka ɲa filimu in a ka kan bɛɛ lajɛlen ye bilasirali ye sodɔn jiridɔn yɛrɛdɔn ni ɲɔgɔn tɛ ne kunkolo kura i bɛna mɔgɔ min kanu i kanu ɲɔgɔn tɛ n'i y'a kanu badenw bɛ yɛlɛ la boye o jira bugu jɛrɛ sa dɛ maa ni wɛrɛ bila jago tɛ foyi ye n'i bolo de taa fɛn min sɔrɔ a k'o jigi ka di bi tɛmɛnen kɔ ne bɛna n bolo bɔ k'an sen bɔ an ka ko bɛɛ lajɛlen ye kɔrɛ la ne bɛ muso in de fɛ n'ale tɛ n tɛ maa si fɛ Ngolokura i y'i ka fɔta fɔ a tɔ tora ne kan ka kɛta kɛ dɛ sanka fɔ ani kalokan fɔ yɛrɛ fagaju ani mɔnɛbɔju o ni boye woro la ka b'a bɔdege kɛrɛfɛ n'an bɛ tu sanfɛ ka yɛgɛyɛli kɛ n'o jiginna o bɛ ala kɔlɔsi gwajɛma sunsu ani gwajɛma sunsu gwajɛma fura kono b'o yen nka a tɛ se ka sigi o kɔnɔ wolomuso min bɛ kɔnɔ a bi kɔnɔntɔn ni kɔnɔntɔn kɛ n'a si tɛ den kelen ta sugu ka ko ye de a cogo ɲɛna Mangoni n'a hakili la k'a fɔ dugu maakɔrɔw bɛɛ bɛn'a kan k'e kana ci bɔ maa ɲɛ ni kɔlɔn in awɔ n bɛ n ka ji bɔ bi n b'a bɔ sini e ko di awɔ n'aw bolo ko kelenna bila a bɛ maa kɛ subaga de ye e k'i ka ji bɔ n bɛ fɛn yira e la e ma sigi ni fɛn min ye ka fɛn kɛ ne la e bɛ fɛn kɛ ne la i subamuso ɲagakɔrɔ bilenlen kɔrɔ i bi suya kɛ su fɛ i b'a kɛ tile fɛ a tɛ don ne da dɛ ne ye ɲaguwa de ye aw fɛn fɛn bɛ ka fɛn yira ne la nin dugu in na n bɛ baara d'aw kan aw ma sigi ni min ye e ka taa sa dugumɔgɔw ye min f'e ma kɛ tiɲɛ don bɔnkɔnɔjugu mun kɛra e la kungoso don o don laadala ko an sɛgɛnna ne bɔnkɔnɔjugu de ko ni bɛ muso min fɛ ko ne n'o man kan ko ni mɔkɛ n'o mɔkɛ ma jɛ bi tɛmɛnen kɔ n t'a laadala ko la bi n t'a la sini bɔnkɔnɔjugu n'i y'i ban an ka laada kow ma
i tɛ maa si ta sɔrɔ tiɲɛ ye. I ye tiɲɛ fɔ nka bi tɛmɛnen kɔ n ye n bolo bɔ a bɛɛ la bi biyan n t'a si kɛ. Bɔnkɔnɔjugu n'a fɔ i k'a to n'i m'a to n'a to n'i kɔrɔ i kelen de b'a cɛ. n bila b'i bolo. kungoso a kɛ mɛ di. Dugukolo n kamana galenba de don n ye fɛn dɔ ye n ɲɛna bi kabini n gala ka n da n ma deli ka min ye. o dun ye mun fɛn. ni bɔnkɔnɔjugu de bɛnna a ko n ma k'a sen bɔ an ka laada ko fɛn bɛɛ lajɛlen kɔrɛ la. kɔmɔw k'an kisi kɔmɔw k'an tanga. nga o t'a yira k'a bɛna an ka kɔmɔkow laadaw wayiba dɛ. maa min don a tɛ sɔn. nga ye nin kɛ ka da mun sababu kan. musoko kungoso ni fɛn wɛrɛ kun don ne bɛ n sen don o la. nga musoko fo ni n gwala y'a kisi dɛ. dugukolo ne bɛ sira ɲini. sira jɛn b'i ye k'an bɛ somaw fo. o b'a mɛn. ɲɛma a dun kɛra cogo di. Mangoni e b'a dɔn ne bɛ n den ka na e fɛ yan de ni ne sen cayara e ka yɔrɔ la e b'a dɔn ne b'a dɔn k'o ma nɔgɔn. ɲɛma maa tɛ don warabilen kulonkɛ la k'a ku t'i sɔrɔ. i y'o dɔn munna i tugura n kɔ. ne b'a fɛ ka kɔmɔ ko de ɲɛɲini k'a dɔn. Mangoni k'e b'a fɛ ka kɔmɔko ɲɛɲini k'o ɲɛdɔn wa muso si ma o gindo in ka bɔ o kalama k'i ma to o ji la. ɲɛma ne b'a fɛ ka nɛnɛ kɔrɔ de dɔn. nɛnɛkɔrɔ wa muso o muso ɲɛ dara nɛnɛkɔrɔ kan a ka nɛnɛ taara ni ye. jɔ ne ka taa fɔlɔ maa kana ne.
ba a kɛra di ne fa kabini ne ɲɛ dara e kan ne ja tigɛra de a ma fɔ e ye ko kɔdɔ ani kɔbalɔ ko mɔgɔ tɛ se kungo in kɔnɔ yan wa ayi o ma fɔ ne ɲɛna sabula ni dugu in na yan fɛn foyi tɛ fɔ ne ɲɛna k'a sabu kɛ mangoya ye ja n'i ye ko o ko ye dugukolo in kɔ kan ɲɔgɔnko wɛrɛ b'o la ne ba ni sɛ in minɛ i k'a mara ni sɛ in n'o mara cogo ɲɛna u y'i ka mangoya u y'o fura ye ne bɛ se ka mun de kɛ e ye nin kɔfɛ ne fa n yɛrɛ tɛ ma gansan ye n b'a fɛ ka kɔmɔgɔ gindo de dɔn i ye min sɔrɔ o ye garijɛgɛ i ye min sɔrɔ o ye garijɛgɛ e ka subagaya ani ka tigiya ani ka ɲaŋula o bɛ sɔrɔ e yɛrɛ da ma nɛ don dɔ bɛ kɛ ne bɛ n ta sara aw bɛɛ la yan kelen kelen Bɔlɔ tugun siga ka taa a kɛra cogo di siga ka taa ka taa min ji o taara n'an ka denmisɛnnin maa wɔɔrɔ ye an kan ka t'o ɲini la muso ne bɛ min na a to ne ka tila o la siga ka taa sa nana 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 ne mun taara lɔgɔ fiyɛ la n ye nin sɔrɔ y'o de ye nin bayi i ni ce ama nana ni fɛn o fɛn ka di ye diɲɛ sosigi in kɔnɔ ne b'a ɲini ka k'i ye ne ko e bɛ mun de la sisan ne bɛ baara de la e bɛ baara la baasi tɛ i komi jiso donna an ka dugu la a taara ni denmisɛnnin maa wɔɔrɔ ye an bɛ ka taa denmisɛnninw de ɲini fɔlɔ
ni nana me kumi fɛ ya mɛn n y'a faamu awɔ Yema. Naam. Kena chikunde nega. Mini yoro nega. Yema. Naam. Kali yuta. Dobe. Dobe. Ao. Vamos de matar. Ni hapa nini? Oh, ni ala bani. Ayo sutura. Batoma, e tɛna ka sababu ye k'an ka du dɛmɛ bɔ a la koyi. Tɛ furu ma bi, n tɛ furu ma sini. N kun b'i kɔrɔkɛ ka sigi la. N'o sara, a ka kan n ka sigi mɔgɔ min ka di. A ye bila ka bɔ bolo. A diyara i ye, a ma diya i ye, i bɛ sigi ne kun yan. N ti ka na, a bila. Tɛmɛ i ka na an ka taa.
ko ni be foro kono yiri tigɛ I b'a tigɛli daminɛ sira o bamankelenw de tilala k'a fɔ n'i be hɔrɔnw kɛlɛ I b'a daminɛ ɲamakala la kana julo sangoyi jabaga tɛ e min jaba tɛ dugu in bɛɛ la yan wa ami ni jɛ sini dɛ an ka kɔmɔko an ka laada kɔrɔ an b'a kɛ e ka foro la yan sini jeli dun tɛ kɔmɔ ye sini n bi e bo e ni bɛ kɛ ne tɔsi kɔnɔ yan sini awɔ ka kelen bila yan ka kelen bila yan ka ban ka kelen bila yan o bamaya saba dafalen ye wa I ni bɛ ne jufa kɔnɔ yan jeliba awɔ Anato kodombali nato anato kodombali nato anato koe anato dadombali nato anato le anato kodombali nato anato dadombali nato henga nato kodombali nato koi anato le anato kodombali nato anato le anato dadombali nato koi anato le anato dadombali nato koi anato dadombali nato. Chiflet d'enfin falena falengo jugula ye shami dinema aye wulu de toro ne mangoni ne wolola muso de kama Mangoni mi ci yɔrɔ dɔ la su in na I langolon 12 I ni wulu deni fɛn min mana bɔ k'i sɔn o y'i garijɛgɛ ye
Ani tile Batoma. Se. Somɔgɔw. Mangoni. Ne yɛrɛ kun se t'o de ye ma. Mun ko la? I tun b'a kalama. Ne kun sigilen bɛ n cɛ kun. O fatulen a dɔgɔnin de filɛ ka n'a nin dan kan ko fo n ka sigi a kun. Ne ko Mangoni. Dusukun bɛ se ka mɔgɔ fila kanu wa? Ayi. O kɔnɔna la n bɛ fɛ i k'an dɛmɛ. Furu in ka sa. Walima cɛ in ka sa. O fura bɛ ne bolo. Ɲɔ bɛ ɲɔ bugu. Ta kan b'o la. Ni fura in bɔra ne bolo ka don I bolo I k'i gɛlɛya I ka s'a kɛcogo la. N'o tɛ. Ne n'o kɛ sa o. An ka dugu maakɔrɔw u ye kodɔn di yan ka kalan di yan ka dɔnni di yan. Ne b'a fɛ u y'o golo min biri ne la ka golo in fara ka bɔ n na ka kunfinya golo ta an ka taa diɲɛ kɔnɔ. Diɲɛ ka bon kojugu. Diɲɛ dan tɛ nin ye. Juguya, ɲɔgɔn dabali, sɛnɛ, diɲɛ ka bon o ma. Bɔgɔnɔjugu. Ne bɛ e de fɛ. Wa e bɛ sa yɔrɔ min na ne bɛ toli. O diyara n ye. Mafi. Naam. Mina don duman ɲini dɔgɔkun kɔnɔ. An ka bɔli bɛ kɛ hɛrɛ don ye. Bi kɔ fo yɔrɔ min. Alamisa nata an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen. Baasi tɛ. Ko Mangoni ni sɔgɔma ko Nuru soma Nuru jugu soma Kalata bali soma I y'a ta falaka I y'a bila falaka Mangoni barikaden Mangoni duwawuden Mangoni maasɛbɛden Mangoni kori basi t'i la. Jabagatɛ n y'a f'i ye n ko jeliya kan man di n ye wa n tɛ jeli fɛ a dun kɛra di. O don ne sen su n ka foro la ne ye kɔlɔ 3 ye ɲɛ la o kɔlɔ 3 ye ne ɲɛ la o don ni bi cɛ ne ni hɛrɛ farala su mana ko ka ban dibifin o de bɛ don ne ɲɛ kɔrɔ o sira n'o jatigɛ kama n yɛrɛ b'a dɔn I bɛ dɔ dɔn o de la n ser'i ma walasa I k'an dɛmɛ. Jelikɛni si b'i la ni kun ye ku tigɛlen Mangoni e yɛrɛ kɔni b'a dɔn a ka di ɲamakala bɛɛ lajɛlen ye dugu jɛ o jɛ ka don I jatigiw kan n'a fɔra sufɛ n tɛ yeli kɛ ni tile ganfɛ yebaliya nana far'o kan ne na se ka taa n jatigiw baro cogo di Mangoni n dɛmɛ.
Nkono. I bɛ se ka taa. Ne y'o de fɔ o ko n'i ye musow feere sɔngɔ kelen. Jeliba jeliya kan man di n ye I bɛ se ka taa. Ayiwa baasi tɛ I ni ce I yɛrɛ ye. Mafin I kana kɛ sababu ye fɛn ma deli ka kɛ an ka dugu la I ka k'a ma fɔlɔ ye. Non tɛ I bɛ kɛ bolonkɛden ni tamasiyɛn ye. Ne dun ye mun de kɛ? Bɔnkɔnɔjugu kɛ. Ɲama Mafin I b'a kalama ko bɔnkɔnɔjugu bɛ fɛ k'a sen bɔ an ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɔrɔ la k'a sabu kɛ e de ye. Ne dun tɛ fɛn kalama. A b'a kalama a b'a kalama. Mafin I jilaja cogo bɛɛ la walisa ka bɔnkɔnɔjugu n'a hakili yira ɲɔgɔn na. I k'a bilasira. N y'a faamu. Baasi tɛ n'i y'a faamu o diyara n ye. Masa ani Moriba Bamanamuso kɔnɔntɔn de Tukɔrɔ Mamuru ani Jaba Nɛnɛ ka taa sira ɲuman fɛ ka segin ŋaya fɛ sira dɔnbaliya tɛ maɲumanifin ani maɲumanijɛ kɔlɔnjugu jiri pelengana maɲuman tanu ba dugukolo ko nasiji bɔ ko kana ɲɔgulɔbɔ sa ko ji bɛɛ n'a minba selideni bafa ko kana wulufa sa ko sogo bɛɛ n'a dunba ba dugukolo ko baasi t'i la. Jabaga tɛ. Aba. Jabaga tɛ. Aba. Ɲamakalaya fɔra tan de. Ni ko n'a kɔrɔ tɛ. Ni sa joona tɛ. I ma se I fa ɲɔgɔn bɔ. I ma sa tiɲɛ taba ye. Nka I fa y'a si bɛɛ kɛ anw ka dugu in kɔnɔ. Aw bɛnbaw y'u si bɛɛ kɛ u ye mako min ɲɛ anw ye anw b'a dɔn hɔrɔnya yɛrɛ a y'an ka hɔrɔnya j'an bolo a ye furuw j'an bolo fɛn o fɛn bɛ kɛ nin dugu in na n'a bɛ nafa lase maa ma jeliw ɲamakalaw a y'a j'an nɔ nka I fa ka biriw lawale fɔ a ka saya k'a fɔ ko mɔgɔ jugu ko ma bali o tɛ dɛ I cɛsiri k'i fa ɲɔgɔn bɔ. Ba dugukolo I ka nin kuma in diyara ne ye kojugu kosɛbɛ nka ba dugukolo an ka hɔrɔnw b'a fɛ k'u ka samafagamugu ci zonzan na. O don o ne taara n ka foro la ne sen don n ka foro la ani ɲɛ ka su kɔlɔ saba kan si ma kɔrɔ ni si ye o sira n'o jatigɛ kama ba dugukolo su o su ne ɲɛ bɛ tugu ne ɲɛkisɛ bɛ kɛ dibi de ne tɛ foyi ye nka ni dugu jɛra ne ɲɛ bɛ dayɛlɛ mangoni n'a ka mangoya ale de ye fura sɔrɔ ni ka ne ɲɛ furakɛ a ka di ɲamakala bɛɛ lajɛlen ye sanga ni waati
ka y'i jatigiw kɛrɛfɛ ka kuma u la nka ni ne ɲɛ minɛna o ye n ka ɲamakalaya o y'a bannen jabaga tɛ hɔrɔnw tɛ kelen ye dɛ i fa a ye maa mako min ɲɛ anw ka dugu ye Ngwala b'a dɔn nka a y'a ka ko bɛɛ kɛ yan o m'a yira ko mɔgɔ jugu tun t'a la dɛ k'i fa ɲɔgɔn ye i fa ye baarabaw kɛ i mɔkɛ ye baarabaw kɛ yan aw bɛnbakɛw ye nin jamana in bɔ ayiwa ba dugukolo i ka nin kumakan in a bɛ jigisigi ani hakilisigi di yan aw de ko denmisɛnniya bilasira kojugu k'a bɛ mɔgɔ ka maakɔrɔbaya tiɲɛ aw tilala k'a fɔ ko jabatiw k'an jɛbaga t'aw bolo wa an jɛfɛ t'aw bolo o siratigɛ la n b'a fɛ i k'i hakili to n na n jɛfɛn kana k'i bolo waran ko kun ka ci ɲaman t'o la a m'a fɔ muso ko de ya n b'a ci ka bɔ nun na Antle. Se kokɛ. Batoma. Totoni tɛ yen. Dɔ bɛ yen. I fɛɛrɛ kɛ na. Bisimila n bɛ na na.
Fotoka julan pogo fiye be do fara yere be do fara. Yan fen jugu yan fen yuma. Yan ko jugu yan ko nyuma. Kota ma sunsun ni bata ma sunsun. Sana na sunsun be de sama na sunsun be de. Aw man bokolo de nona. Aw me faso anin blonda de ko. Amba ambemba molama de ko. Ambemba sini yela ambulu de ko. Anko jitumu bala. Bala sabali bala kunumbali. Nongo furokoro kaju. Funu fadu wa yegu bugu jonke. Ambo ongana de ko. Ulu yo senda yoro mina. On sembe da ulu senda nona. Sabu bamanya e mono de. Mono minte tiga fiyew. Mono minte tiga abada. Sandibi. Kalo dibi. Dibi bayayo. Dibi mana ke corona. Ama ke klebe. Ama ke kanyaka. Ama ke bani. Kukando dibi kalo dibi la. Kukando sankalo dibi la. Hey, dalam na banin chini. Jamfa, bongorong guru ka jamfa yo shekili fara emma min kunsha bongorong guru ka jamfa yo kasanjaila kajaniro kabarajairo asema kabuina mino kolon kise konoma niyachi fara koloka nama birabe jam weche nse sira somo wodu mo bega kene nse jita bola awo oh numuso nam kabina nga dogo ne be enofe kana ne sigi ne koro wa kamele yana sisa ga o betoi ne mago be mu basire la sonunko iba kalama ka fa numu basi benendo numu doroni bulu ne ma ba o mawo net seka numu basi dima ga ne bi demeni kilisi wacha kama ibi dabo tila ne to fe maoma ne ke dabila ne mago be numu basire la ni odedo ne bitana chiula na yenywanye kofe ano tonyana bashite Bon no jugu. Ne. Amena ni bi no fe. Mba fe ka do komokola.
Mangoli sime minge jila ndi kungulu kala abe damari masafano edi la ko ye walma edi la ko mewa Bangolo jugu ne ni sira ko onyenyi ka foni nyana de shuya gundo dina jako mi sebela ko ngai gadala nyini yono doni o ka girini doni bela jeli ni yota ni kamankari iteseno yisi yorola nde bashi be kuma shifle fe ni mi morola no kuma gurufi aka keti ni be sira di bolo Chifle dem sene susi ngadi ute kungodo ima fe on fe gla ima bo fe fo gla kuma kalama ikana fo kibo che ya do ko kunkele mangoni be sinema ka be fe ka kodo don abe fe ki sinu kodo la ute dore kali ba fe ta como ko dinudo bongo do jugu ne ka tambembola kana bla ne mo kaula haka sene fauma kana sene yerama mom so como yekome wa majire como yekome bongo do jugu ne a fo mangoni ka bi fe ki ke ba mi kan nai ka di ka abwala a fo mangoni nam ko na bi fe ka si dan ka si fla ne si no fo ay dire fo te chidi ma chida seliko ne akila ne bega min fo ay ngone fili lake jaga juguni ni be ma fo ay ini che yire ini che ne be sira yi sira bi kambo ko nam Nana, a dun kɛra cogo di? Mafin, ni ɲima cɛ fɛnɛ i b'i jugu sara a bɛ cɛ fɛnɛ e de bɛ ka kɛ sababu ye bɔnkɔnɔ jugu bɛ k'a sen banga ni laadala ko ninnu bɛɛ la k'a sɔrɔ a dun jɔyɔrɔba b'an ka ni laadala ko ninnu na. Bɔnkɔnɔ jugu ye cɛ de ye ne ye muso de ye min ka d'a ye a b'o de kɛ. I dun b'a kalama k'a fɔ den dɔw bɛ kɛ sababu ye k'u masaw don furu la den dɔw fana wololen kɔfɛ u baw furu bɛ sa. Ne ko aw yɛrɛ aw tɛ fara ka bɔnna de ya aw bɛ n ko ten tɔ cucucu ani ni ŋunuŋunukanw dama dɔrɔn de la. N tɛ foyi f'i ɲɛna n'i ye min sɔrɔ a la i y'o de laɲini. aw ni ce dugu maakɔrɔ nba dɔngɔnɔ jugu kungo so taara kuma min fɔ n ye i dɔn b'a rɔ wa ba dugukolo n dɔn b'a la a tɛ kɛ ten bamananw ko hali ni amadu jo tɛ ko dɔw la a tɛ wara ku k'i kun maakɔrɔ n'aw jɛnna ne ma
ne bɛ taa dɔ bɔ n ka dakun na. O ka kɛ sira b'i bolo. Nsankle. Numuso. Somo. Baasi foyi. Ye mɔgɔw bɛɛ ka kɛnɛ. Nse. Ne ko e ma tila jibɔ la de. Ayi, n tɔ ye dɔɔnin ye. I b'a dɔn dɛ. N ko Mangoni ka sɛ tɔɔrɔla wulu de la. Dabali banko. Mani mɛ mani ye. Si de ma labɔli kɛ. Ja an ka maakɔrɔw bɛ fɛn o fɛn fɔ Mangoni ka ko la. A tɛmɛlen don o bɛɛ kan. N ko o don na ne nana jibɔ la ka Mangoni sɔrɔ yan. Ne n'a ye kɛlɛba de kɛ. Balo. Fo juru tilala ne la k'a bi kɔlɔn lɔ. A tɛ tɛmɛ o kan. An k'an ka jibɔ. An ka taa so. Mangoni nasuya in juguya mɛ bi koyi. Ne yɛrɛ sira an bɛ ɲɛ saw. Ne ko sira an bɛ ɲɛ o. Ne ye ɲaguwa de ye nka a tɛ se ka ne dun dɛ. Bilakoro, ne. Egom, ne b'a fɛ ka taa sifilɛ fɛ yen. E ɲamɔgɔ tɛ ne mun la. E tɛ bilakoro ya? N'o ye kɛ. Ne b'a fɛ ka taa sifilɛ fɛ yen. Mɔgɔ tɛ taa sifilɛ fɛ yen. Yan ko k'i tɛgɛ sifilɛ ka so la. I b'a fɛ ka mun de fɔ o yɔrɔ la? I ɲɛ yɛlɛ. I y'i tulo dayɛlɛ. I ka tugu n kɔ. An ka taa sifilɛ fɛ yen. Mala. Tɛgɛ wusu. Jɔn ma tɛgɛ wusu? E kɛ. Yɔrɔ e denni filɛ nin ye e ma mara. E fɛ ko dugumɔgɔ bɔn tɛ kalama. Mɔgɔ ba ni mana tunu e don. Saga ni mana tunu e don. Ni ma sabali don dɔ i b'i kun don bɔ cɛ cilen na. N'i ye nin mɛn i da bilen n b'i da fara. Ka ne da fara. N'i ma sira ala ɲɛ n b'i kojugu k'i la sisan. Bɔ. Jɔn ko k'a bɛna s'i ma n ko n bɛ kulonkɛ de la. O da ka di i la o. A bɛna n se kungo ma. An tile Famori. An b'a tile. To sigira. Aya baasi tɛ. Batama, ne bɔra halisa i nisɔn man di koyi nka ne tɛna foyi k'i la
ne kɔrɔkɛ ma min k'i la jɛgɛ bɔra lasana ka jɔ la ka don fuseni ka jɔ la bɛɛ y'a dɔn filaninw ba nana duman kɛ koyi to sigilen filɛ ni t'a dun ne bɛ taa n'a ye so dɛ ne b'e ka to dun bi fo k'a minɛ a sanni n b'a dɔn ne sɔn ka diya i ye kosɛbɛ dɛ